Ok, kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna sigidiya mɔgɔw u bɛna u ka marani a bɛna u ka disikuru kala aw ni ne an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na aw y'an lajɛ. Bonsoir tout le monde. Monsieur le maire ou son représentant. Madame Yalkoué Djeneba Tapili, présidente du groupement des femmes d'Amdalaï Sigidia. Je suis, comme je l'ai si bien dit, la marraine du groupement. Moi, je me nomme Dr Awa Fofana. Mesdames, les braves femmes du groupement d'Amdalaï, mesdames et messieurs de la presse invitée, mesdames et messieurs, chers invités, tous protocoles observés, au nom des braves femmes du groupement, je vous souhaite la très chaleureuse bienvenue à cette fête symbolique. Cette fête qui est dédiée à la célébration de la Journée internationale de la femme, le 8 mars. Plus qu'une fête, cette journée est pour nous une véritable occasion de méditation et d'interrogation. Méditation sur nos conditions de femmes dans un pays assailli par une multitude de crises, c'est-à-dire les crises sécuritaires, crises sanitaires, crises alimentaires, crises d'éducation et crises économiques, etc. Interrogation sur notre avenir, l'avenir de nos familles et l'avenir de notre pays, plus que jamais mis à rude épreuve. C'est pourquoi je voudrais dès à présent profiter de cette occasion pour inviter mes sœurs membres et sympathisants de notre groupement à plus d'actions en envisageant désormais d'initier et de mettre en œuvre des activités génératrices de revenus en vue de leur autonomisation. Pour concrétiser cela, nous devons ensemble formaliser notre groupement en cherchant un récépissé, initier des formations à l'endroit de nos membres en matière de gestion d'activités génératrices de revenus, d'AGR, initier des activités génératrices de revenus à soumettre à des partenaires ou à autofinancer à coup sûr. Cela participera à notre autonomisation que nous désirons tant, tout en souhaitant bonne fête à toutes et à tous, parce qu'il y a quand même des messieurs parmi nous. J'exhorte toutes les braves dames de notre groupement à approfondir la réflexion sur cette proposition. Bonne fête de 8 mars, bonne fête de la femme, que la fête soit belle. Je vous remercie. Ok, au baraka. Maraniga discours mais c'est ça. Ama foi ko alibi kama ba. Oni ne amna jeka fête to e halbi. Dare sele mere dare kitanum yo dare kitanum yo dare ma tablia dare sele mere dare kitanum yo dare kitanum yo dare anum yo dare kitanum yo dare sele mere dare yim dare ma dare kitanum yo dare sele mere dare kitanum yo dare kitanum yo Dare
Allez, tu gonna come aywa kan ma ko yori fo on halisa ama spécial 8 mars anya koy am halisa bi amila asira asay ko asay musoma 8 mars ak chogo yamina parce que galo la doni asega donye fo on onyina bi obsega famille ko ni maso ala chogo yamina ayori fo yena anti senya anti nyina asega ola ni soja ko fo sura surtout principalement so wadi ambo kula fo yoro mi asay ko no aminu nyina basega doni fo on onyina 8 mars ka sanoche amada mine vous présenter on la folo ko se ga do mo ko mo yere do folo anima tanti bashi fuite ibise ki yere fo an la jali ba ho ya ubise ka famille go sora la chugo amina o jarani basi tola mbaw yere fo parce que ni ya me ko inyona doni batala te nyuma nyuma de bila président ka wele aw ka sama ya bonya de boke donc amba ko bonya la siga ma amba fu ka wale nyumando ne to docteur Hawa Fofana voilà ne médecin ne sigoro bene be kerengere la ACI 2000 maya am dalay ACI 2000 awo mais ne médecin di awo ok bashi ayo fam yara sisa mi se ga do o ka ni feti o ye groupe de wa to boko groupe la wa ibise ko do nya fanyana awo on yo groupe mandi anga groupe mi an to sigidia awo sigidia abe am dalay musumseni kan bela jelen fara ɲɔgɔn kan yasa an bɛ se ka kɛ jɛkulu ye dona nataw la an bɛ se ka musow dɛmɛ cogo min na parce que n'i y'a mɛn ko muso i ko du n'i y'a mɛn muso i ko jamana o de hakilina nana ayiwa an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ groupement ye yasa dona nataw la an bɛ se ka musow dɛmɛ cogo min na ɲɛna
Ok, bon sisan an bɛ se k'a dɔn 8 mars bi aw musow yɛrɛ bolo cogoya jumɛn na wa an bɛ komi i n'a fɔ bi. O ɲininkali diyara n ye. An bɛ don min na komi bi n'i y'a mɛn ko 8 mars c'est la journée de la femme. En quelque sorte c'est comme si c'est la promotion de la femme. 8 mars bɛ mun de yira k'a yira k'a fɔ an musow cɛlasigi dɔrɔn tɛ. Tiɲɛ don Ala ye muso da i ka don furu la. Muso ka ɲi cɛ kun. Nga o fana kɔfɛ musoya bɛ fɛn wɛrɛ demander min tɛ hali cɛlasigi fana ye. I y'a mɛn parce que hali n'i bɛ cɛ kun fo i yɛrɛ ka se k'i yɛrɛ lamaga dɔɔni. Musoya kɔrɔ tɛ k'an ka gulon cɛw la. N'i yɛrɛ bɔra ka baara kɛ ayiwa i bɛ se ka cɛ dɛmɛ ka du ta ka cɛ dɛmɛ ka denw na dun ka cɛ dɛmɛ du musaka la ayiwa a bɛ jamana sigi nɔgɔya. O de ye 8 mars yɛrɛ ye ne yɛrɛ bolo. Donc muso ni cɛ an bɛɛ ka kan k'an cɛsiri ka baara kɛ. Tanti mun de la u b'a fɔ ko muso ni cɛ bɛɛ dama ka kan baara la. Muso ni cɛ dama kan ka baara la mɔgɔw ka kan k'a faamuya. Cela ne veut pas dire que an b'an kun kɛɲɛ cɛw kun na fo ka diɲɛ wili muso kun kɛɲɛma ɲɔgɔn tɛ cɛ ye. An ye cɛ dugumamɔgɔ ye. Nka ni baara sira nana an fana somɔgɔw dɔw donna kalan na komi dɔw ma don kalan na. Ayiwa an bɛ musaliya ta ne yɛrɛ kan. Ne y'a f'i ye ne ye école de médecine de kɛ ne ye dɔgɔtɔrɔ de ye. I y'a dɔn cɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ yen muso dɔgɔtɔrɔ bɛ yen. Musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Ayiwa cɛ bɛ se ka bila poste min na bi n'a bɛ se ka a kɛ fo k'a s'a dan na ayiwa ne yɛrɛ ye muso ye ni n ka musoya n b'a kɛ fo k'a s'a dan na. Voilà o de bɛ k'a yira k'a fɔ cɛ bɛ se ka baara min kɛ muso bɛ se k'a ɲɔgɔnna baara kɛ mais o t'a yira k'a fɔ k'an b'an kun gosi cɛw kun na. Awɔ. O ɲɛna i tɛ ka micro lajɛ. O ɲɛna mais tanti ɲina 8 mars kɛra cogoya min na est ce que ani santɔ 8 mars kɛcogoya kɛra kelen ye. Bon ɲina 8 mars n bɛ se k'a fɔ ani tɔw ma kɛ kelen kosɛbɛ parce que Ala ye lajarabi bin Mali dɔrɔn tɛ ka lajarabi bin diɲɛ kɔnɔ. Europe b'o la Afrique b'o la n'o ye coronavirus ye n'a bɛ fɔ a ma ko Covid-19. Donc o kosɔn donc a jouera jamana économique kan. Donc qui fait que hali ni a fêteli ka di mɔgɔ min ye ka s'a dan na moyen b'a kɛ et puis jamana yɛrɛ sariya minnu sigi k'a fɔ mɔgɔw kana doroko ɲɔgɔn na ka se degré dɔ ma o bɛɛ b'a kɛ voilà ɲina 8 mars tɛ se ka kɛ comme san tɔw ta. Awɔ. Ok faamuyali sɔrɔ la mais tanti an bɛna kɔfɛ halisa dɔɔni 8 mars yɛrɛ a kɔrɔ ye jumɛn de ye musow bolo. 8 mars kɔrɔ ye min ye musow bolo a b'a yira de c'est à dire que ne ye min fɔ musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. C'est comme la journée internationale, c'est une journée mondiale, c'est pour toutes les femmes. Diɲɛ muso bɛɛ de ko don. Mali dɔrɔn tɛ Europe, Afrique, Asie. Donc k'a yira k'a fɔ ko musow fana bɛ exister musow ka journée ne hakili la o de ye 8 mars ye. Ok faamuyali sɔrɔ la o kuma ɲɛna tanti mais sa kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ cɛw ni musow ye pour que u bɛ se ka 8 mars ko ta ba la cogoya min na. O ɲininkali fana diyara n ye n b'aw fo. Kumakan laban min bɛ ne bolo o ye toujours ni n kumana n bɛna n yɛrɛ répéter an musow an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ jamana ka développement na. Il y a pas de développement sans femme. A bɛ yafa n ma kuma dɔw bɛ yen n bɛ se k'o fɔ tubabukan na a ma nɔgɔn n ma bamanankan na. Voilà donc ni n ko il y a pas de développement sans femme n'i y'a mɛn jamana n ye min fɔ jamana bɛ musow de bolo du bɛ musow de bolo. Parce qu'on dit, il y a un adage qui dit que derrière tout grand homme se cache une grande dame. Donc, en muso ya te kolangolo ede. Voilà. Donc, ça veut dire que joroba de be auna. Nan sona musoya ye. Nan sona chesri. Nan sona barai. Vraiment, en joroba de be demseni nunu ka nyetaga la. En jorobe che nunu ka nyetaga la. En jorobe jamana ka développement na. Voilà.
ayiwa i bɛ se k'i ka foli ka laban fɔ an lamɛnbagaw ani a yɛrɛ ka groupe mɔgɔw ye. N bɛ foli min bila o ye mɔgɔ mɔgɔ min n'i sen y'i i nati yan ko min b'i natɔ sɔrɔ o kana i tatɔ sɔrɔ. N'i y'a ye an ye nin sigi in kɛ bi walahi an bɛ ŋaniya de ye kelen ye. I y'a mɛn Ala ye chance di dɔ ma o ka taa kalan na mais Ala ma chance di dɔ ma o ka taa kalan na. Ayiwa ni minnu kalanna diɲɛ ye an b'an gulon ɲɔgɔn na sababu fo alijinɛ. Ayiwa ni Ala ye dɔnniya dɔɔni di minnu ma olu fana ka kɛ yelen ye ka tɔw fana sama ka yɛlɛn sanfɛ ka tɔw bɔ sokɔnɔ sigi la yasa tɔw fana bɛ se k'u ka fila n'u ka dɔrɔmɛ sɔrɔ an bɛɛ ka kan cɛw ka baara ye. O kuma de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ. Si kuma ɲana yɛrɛ de. Anula monsieur le maire. Nba anula. Monsieur le maire i bɛ nin kɛnɛ in ka yan nɔ kumakan jumɛn b'i bolo ka se k'a fɔ muso ɲɛna u ka nin waleya in na. Ok, an bɛ foli di muso bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ. ACI kɔnɔna la yan nɔ musow y'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka 8 mars fêter. U y'a laɲini k'an na k'a fɔ an ka n'u dɛmɛ u ka fête la. Jeliba y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko muso de bɛ bɛɛ lajɛlen bange. Donc ni mɔgɔ min n'i tora kɔ musow ka ko la i tora kɔ i yɛrɛ de ka ko la. Anw tɛ se ka foyi kɛ ni musow tɛ. Campagne o élection o musow de b'an dɛmɛ bɛɛ lajɛlen na. Donc ni musow sera an ma k'a ɲini an fɛ an k'u dɛmɛ u ka baara la ni y'anw yɛrɛ de ka ko ye. An ka bureau municipal tɔgɔ la maire de la commune Kati tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ foli di ACI musow ma. K'a ɲini ACI musow fɛ u k'u jilaja u ka fara ɲɔgɔn kan. N'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ. Marraine y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka récépissé ɲini. O baaraw an bɛ se k'u dɛmɛ o récépissé ɲinini na. Pour que ka se ka sabati il faut que musow ka fara ɲɔgɔn kan. Wa n'u farala ɲɔgɔn kan fana fɛn caman bɛ yen a bɛ se ka nɔgɔya. Donc 8 mars in fête dɔrɔn tɛ. Fête in kɔfɛ laɲiniw bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Donc il faut que an k'o de dɔn. An tɛna fête dɔrɔn na dɛ. Fête in kɔfɛ hakili jigin bɛ yen. Donc o ye mun ye musow k'u cɛsiri. N'i ye muso kelen dɛmɛ a bɛ komi i ye du kelen dɛmɛ. N'i ye muso jɛkulu caman dɛmɛ a bɛ komi i ye du caman dɛmɛ. Donc nin bɛ komi an bɛ k'an ka communicatif de dɛmɛ tan nɔ. Donc vraiment a bɛ se ka compter anw kan au niveau de la mairie de la commune 4 du district de Bamako. K'a fɔ an se ye fɛn o fɛn ye pourquoi ka jɛ in bɛ se ka sinsin cogoya min na. Hakili yira ɲɔgɔn na la formation ko la hali financement ɲini ko la an bɛ se k'aw dɛmɛ a la. Donc an bɛ se k'an jigi da ɲɔgɔn kan. Donc vraiment an bɛ aw fo. C'est bon. An bɛ mun fɔ musow ye. Fête in kɔfɛ a k'aw jilaja a k'aw ka papiers labɛn pour que an ka se ka récépissé ko teliya. O de b'a to an fana bɛ se ka wuli ka jɔ aw ye. Sinon n'an nana ka fête kɛ ten anw ka taa aw ma se anw ma n'a ka laɲiniw ye baara bɛ tiɲɛ dɛ. Donc a k'aw jilaja a ka se anw ma joona joona n'aw ka laɲiniw ye an k'u bila sen kan pour que u ka se ka sabati cogoya min na. An bɛ Ala deli ɲinan fête in sigira hɛrɛ la Ala ka nin fête ɲɔgɔn caman jira an na. Ala ka nin kɛ fête 8 mars fɔlɔ ye yan nɔ Ala ka nin kɛ laban ye. Ala ka 8 mars caman jira an na an cani baraji merci. Ok monsieur le maire i kana taa fɔlɔ dɛ. Ko kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ muso ɲɛna hali bi 8 mars ko ka kumakan laban b'i bolo k'a fɔ ɲɛna ka se k'u la encourager. Ouais kuma laban mun bɛ yen nɔ o ye toujours k'a fɔ musow k'u cɛsiri. N y'a fɔ 8 mars fête ka di mais kun de y'a to a fêtera. Musoba dɔw de y'u cɛsiri ka kɛlɛw kɛ wagati tɛmɛnenw na pour que nin don in ka se ka dédier musow la. Donc n'an fana y'an cɛsiri yan nɔ peut-être olu musoba minnu tɛmɛna o ɲɔgɔn dɔ bɛ se ka ye an fana la yan nɔ. Donc an b'o de laɲini musow fɛ bɛɛ k'i cɛsiri. An kelen kelen fɛn fɛn filɛ nin an bɛɛ bɛ se ka kɛ don dɔ sɛkasi don don ye. Donc n'an y'an cɛsiri an bɛ se ka nɔ bɔ vraiment merci. Kuma ɲɛna merci.
Ayiwa aw bɔra ka monsieur le maire yɛrɛ ka kuma mɛn a ye kuma mun fɔ muso ɲɛna sisan ka se ka muso la encourager u ka baara taabolo la an y'o de fɔ ɲɛna n ko musoya tɛ ko lankolon ye kanubagaw anw ni aw bɛ ɲɔgɔn bolo halisa aw y'aw connectelen to an na hali bi fête ma ban an b'a la yan nɔ anu la tanti se anu la aw salamu alaikum somɔgɔw dun aw ka kɛnɛ aw ɲuman nana bara a diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna ma i y'a faamuya aw bisimila alhamdulillah ACI groupement femmes des femmes cɛma vraiment sigi diya n'i y'a ye sigi diya an bɛ jɛ la n'i y'a ye an bɔra bi an ka sigi de ka di o de kosɔn an ko sigi diya o kuma faamuyara tanti an bɛ fɛ k'a dɔn aw bɛ fête minɛ 8 mars de don mais aw musow yɛrɛ bolo 8 mars a kɔrɔ ye jumɛn de ye an musow yɛrɛ bolo 8 mars o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ fɛ ka autonomisation ɲini o kɔrɔ tɛ k'an kana an cɛw bonya dɛ an ka furu bato an ka furu bonya an ka silamɛya fana bato mais an kan ka min kɛ musow k'u bɔ u yɛrɛ la u k'a ɲini u ka baara dɔw sinsin n'u bilala bolola baara n kalanna ma kalan n bɛ se ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye baara bɛɛ k'i cɛsiri n'i y'i cɛsiri n'i ye dɔ kɛ a bɛ fɛn caman sabati foyer kɔnɔ a bɛ na ni stabiliser caman ye faamuyali sɔrɔla o la mais tanti mun de la u b'a fɔ ko cɛ ni muso bɛɛ dama ka kan baara la bon n'i y'a ye u b'a fɔ ko cɛ ni muso le genre cɛ ni muso bɛɛ dama ka kan dɔwɛrɛ tɛ baara fɛn o fɛn cɛ bɛ se ka min kɛ muso fana bɛ se k'a kɛ baarakɛyɔrɔ la baara fɛn o fɛn cɛ bɛ min kɛ même min ninnu kɔnɔna na hali terrain ninnu kɔnɔna na musow bɛ se k'a kɛ cela veut dire que u kana na an discriminer ka an bila kɔfɛ u ka to ka musow fana employer pour que an ka se ka quota sɔrɔ a nafa bɛ jamana kan 30%. ok faamuyali sɔrɔla o la tanti mais an y'a ye ɲinan 8 mars kɛcogoya ani santɔ kɛcogoya est-ce que u ye kelen ye bon mesure barrière ko kɛra baara y'an bolo ni diɲɛ yɛrɛ paralysera économie bɛ paralyser jamanaw bɛ paralyser bon musow dun filɛ nin ni économie tɛ mouvement kɛ a degunba bɛ musoya fan de la puisque charge bɛ musow de kan famille kɔnɔna na musow de bɛ denw ladon ni muso de basigira famille bɛ basigi donc o problème de nana kɛ vraiment ɲina hali n'a ka di minnu ye ka fête kɛ mesure barrière kama a tɛ se ka kɛ puisque a fɔra k'an kana gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ fɛn caman bɛ yen an k'a bato ne bɛ min ɲini an ka musow fɛ u k'u hakili to an denw ka santé ni min fɔra an yɛrɛ ka to ka tugu kɔ k'an denw ladon ka ɲɛ k'an cɛw minɛ ka ɲɛ ka an sigiɲɔgɔn an ka adamadenya kɛ foyi tɛ bɛn bɔ foyi tɛ bɛn bɔ bɛn ka na sigida la o de y'a to n'i y'a ye ne kɛra u ka présidente ye o de sababu kama ne kɛra u ka présidente ye ne yɛrɛ tɔgɔ madame Yalukuye Jɛnɛba Tapili ne ye chambre des ministres président ka assistante particulière de ye bon o sababu de kama an sigilen bɛ yan merci o ɲɛna sa folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ aw ka 8 mars musow ɲɛna pour que u bɛ se ka courage ta tuguni a kana dan nin kelen ma bon folikan min bɛ n bolo n b'an ka marraine fo kɛrɛnkɛrɛnya la depuis kuma daminɛna a ma sigi a ma jɔ a bɛ bɔ ka bin na an nɔfɛ se bɛ min ye se tɛ min ye an bɛɛ ale ni ne an farala ɲɔgɔn kan pour que an ka se k'an ka ɲɛnajɛ in kɛ bon an ka muso minnu fana minnu sɔnna an ye minnu b'an nɔfɛ an b'a ɲini yarabi ala ka nɔgɔya k'u ye olu fana bɛ se k'u bolo yɛlɛma cogo min na ala ka garisɛgɛ ni faamaw ɲɛ malo an ma pour que u ka se ka hɛrɛ k'an ye an ka se ka mouvement dɔ kɛ se tɛ minnu fana ye awɔ kuma ɲɛna merci beaucoup ok kanubagaw n y'o de fɔ an ɲɛna hali bi 8 mars ko okumu kɔnɔna de don an bɛna tanti wɛrɛ ɲininka a bɛ dɔ fɔ anw ni aw ɲɛna 8 mars ko kan anu la tanti nse anu la i bɛ se k'i yɛrɛ présenter an n'an lajɛlibagaw la ayiwa o tɛ baasi ye ne tɔgɔ madame Ramata Keita ne ye région de Kulukoro chambre des mines vice présidente ye bon fédération des femmes minières o fana vice présidente ye mais a féminine fana na n y'o fana membre ye
Ok, o faamuyali sɔrɔla o la. Tanti, i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna 8 mars yɛrɛ kɔrɔ ye fɛn jumɛn de ye? 8 mars kɔrɔ ye de ka musow ka jɔnya juru tigɛ ka b'u kan na. Musow tun bɛ jɔnya barafin min na k'u lahɔrɔnya ka lafiya d'u ma ka bɔda d'u ma. 8 mars yɛrɛ kɔrɔ fanba ye nin ye. Tanti, o faamuyara, mais 8 mars bɛ musow yɛrɛ bolo da jumɛn na i n'a fɔ bi? 8 mars ye musow bolo da la o, parce que hali togodala musow u tɛ 8 mars kɔrɔ dɔn, mais n'a fɔra ko 8 mars a fini yɛrɛ hali n'u bɛ juru ta k'a san u b'a san, parce que tellement u b'a mɛn ko 8 mars musow ka fête don, donc hali ni u t'a kɔrɔ dɔn fɛn min don, mais u bɛ wari ɲini k'a fini san ka don, a ka fɔ dɔrɔn ko 8 mars yɛrɛ fini b'an kan na. Awɔ. O kɔrɔ ni y'a faamuya ko 8 mars bɛ musow bolo da b'a la. 8 mars ye musow bolo da min na, ne ma dɔn hali ni fête nationale bɛ Mali bolo a da la. 8 mars ye musow bolo da min na, n'a sɔrɔ Mali ka indépendance bɛ Mali bolo da la, an bɛ yɔrɔ min na an tɛ kɛ ten. Ok, mais tanti, mun de la u b'a fɔ ko cɛ ni muso bɛ dama ka kan baara la? Oui, cɛ ni muso bɛ dama ka kan baara la, comme Jɛnɛba a si bien dire, muso bɛ mine kɔnɔ bi, muso bɛ tracteur boli, muso bɛ machine lourde boli, u bɛ BT kɛ, u bɛ fɛn bɛɛ la bi. Donc l'autre jour tout près a bɔra télé la, musow ye ka machine boli ka dugu jukɔrɔ mine na. Donc o bɛɛ b'a yira fɔlɔ la i kun t'o ye o, mais bi bi in na musow bɛ se k'o bɛɛ kɛ. Muso bɛ bâtiment kɛ, muso bɛ la poto la bi ka poto ni fɛnw bɛɛ kɛ. Donc c'est là vous preuve que muso bɛ se ka cɛw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ, muso bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ. Mais ani cɛ tɛ se ka kɛ kelen, o kɔrɔ tɛ ka an ka fisa ni cɛw ye, ou bien ani cɛw bɛɛ ye kelen. Loin de là, cɛ kɛra cogo cogo hali den a ka kɔrɔ ni ye, parce que bonya yɔrɔ bɛ yen, o y'an ka farafinna laada ye. Ok, faamuyali sɔrɔ la. Tanti, message jumɛn b'i bolo k'a fɔ cɛw ni musow ɲɛna 8 mars ko kan? Min bɛ ne bolo k'a lase cɛw ni musow ma, cɛw ni 8 mars sera an b'a ɲini cɛw fɛ dɔrɔn u fana ka don ga la, u ka don degun min bɛ musow kan, u ka an bɛ nasɔngɔ bɔ k'a d'u ma, u yɛrɛ ka taa sugu la k'a dafa, ka dɔn k'a fɔ ko musow bɛ don yɔrɔ min na, an b'o ɲini cɛw fɛ. Donc an b'a ɲini muso minnu bɛ n'u tɛ bolola baara la, musow bɛ de ka baara de bɛ mɔgɔ ninnu nafa. N'i y'a bɛɛ ka fɔ ko i cɛ wo i den wo fɛn fɛn k'i bɛ jigin mɔgɔ ta ka dɔ k'i yɛrɛ ye, n'i sera ka fɛn fɛn k'i yɛrɛ ye mɔgɔ t'i kunna bila, i cɛ de i ka baara ye, i den de i ka baara ye, i ka fɛn bɛɛ, cɛya di ma muso ma di ma, i bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye mɔgɔ t'i kunna bila. Donc an b'a ɲini muso bɛɛ fɛ, an b'an dulon ɲɔgɔn na de ka taa o, dɔ bɛ se dɔ la, dɔ fana tɛ se dɔ la. Ni ne ye min dɔn, ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana former o la, o fana bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ fana former fo ka taa kɛ an bɛɛ ka se ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ an yɛrɛ ye. Harijɛ kɔni ye Ala ta de, mais n'an sera ka dɔɔni dɔɔni kɛ, an bɛɛ bɛ lafiya diɲɛlatigɛ la. Kuma ɲɛna. Ayiwa, an y'o de fɔ ɲɛna kanubagaw. 8 mars spécial 8 mars an b'a ko kan, hali bi a ma ban, u bɛna ɲɛnajɛ min kɛ aw ni ne an bɛ jɛ k'o ɲɛnajɛ lagɛ ɲɔgɔn fɛ.
we must die more Garabaya. Karima, we must see, and we must see, we must die more Garabaya. We must see, Geneva, we must see, we must die more Garabaya. Karima, we must see, and we must see, we must die more Garabaya. We must miss Maria, we must die more Garabaya. Karima, we must see, and we must see, we must die more Garabaya. We must miss Maria, we must see, Paolo, let me watch Garabaya. Karima, we must see, and we must see, we must die more Garabaya. Geneva, we must see, Geneva, we must see, we must die more Garabaya. Karima, we must see, and we must see, we must die more Garabaya. Geneva, we must see, Geneva, we must see, Geneva, we must see, and we must see. Janaba we masi, Janaba tabli we masi dari mar garagaya. Karima we masi, emalawan we masi dari mar garagaya. Utariya hawa me we mas hawa na yamyo we masi dari mar garagaya. Karima we masi, emalawan we masi dari mar garagaya. We masi, miti uday we masi dari mar garagaya. We must see, and we must see, we must do the more. We must see, Tabila, we must see, we must do the more. We must see, and we must see, we must do the more. Tabila, we must see, Kansan, we must see, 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 we must see. No, you don't. We must see, no, you don't. We must see. Don't we must see. We know we must see. We must do you more. Garabaya. Karima, we must see. Even though we must see. We must see all the more. How you don't we must see. How go now? We must see. We must do you more. Garabaya. Karima, we must see. Even though we must see. We must do you more. Garabaya. We must woman born. We must woman born. We must tell them in born. We must woman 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 born. Janaba tabli ola. Janaba tabli ola. Hako tabli ola. We must woman born. We must woman born. Etarum min born. Etamarum min born. Etamarum min born. Tapilarum min born. Kasayarum min born. Tapilarum min born. Yanagoarum min born. Ayanarum min born. Janaba tabli ola. Tapilarum yohi. Tapilarum yohi. Tapilarum yohi. Ayanarum yohi. Tapilarum yohi. Janaba tabli yohi. Janaba tabli yohi. Unayan yaumi yohi. Ungulu yamandalai. Ungulu yamandalai. Dawayam yamandalai. Ejinan te eri. Dawayam dalai benawai. Yamaram dalai. Aridanam dalai. Deniyanam dalai. Yukujanam dalai. Kujuhanam dalai. Yevi malu min bona. Dawayam dalai min bona. Janaba tabli ola. Wangara yamadade. Wangara aram joga. Kuruturan le ade. Turbana aram joga. Yukujanam joga. Aridanam joga. Deniyanam joga. Emoranam joga. Moramujanam joga. Emoranam joga. Amadiyanam joga. Idiyanam joga. Janaba tabli Janaba tabli Janaba tabli Tapilanam yohi. Janaba tabli Tapilanam yohi. Janaba vi mazo min bona. I vi mazo min bona. Ami mazo min bona. Ami mazo min bona. Tare I vi mazi. Janaba tabli vi mazi. Tawayam moya vi mazi karaya. Ariwa vi mazi. Emadawayam vi mazi. Vi mazi ode mi moro karaya. Vi mazi mi deura yanam yo vi mazi. Tawayam te vi mazi.
masi garagote. Kadi mawi masi